ye Quran suran kemeni nanai bisabani filana jigilila ayan kononto don kelama bisabani saba harafu keme ani bisaba ani saba a fɔ a ma ko humansa lebulikɛla ko fɔ sɔrɔ jigira makande nam bismillahir rahmanir rahim nam wailun bonebe likulli humazatin lebulikɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛ maaw ɲɛna lumazatin n'o ye maa lebulaya kɔfɛ allazi maa min ka baara ye maa lebu ye i bɛ to k'i ɲɛ komi i bɛ to ka i bolo sinsin a ma a ko jiralen a ko bɔnɛ b'i ye de allazi omi jama malan n'a ye nafolo dalajɛ k'a jati yasibu ale b'a bisigiya de anna malahu k'a fɔ a ka nafolo akhladahu ko o b'a dumi Allah o dabila k'a fɔ ko n garantila i ma garanti dɛ nafolo tɛ se ka mɔgɔ garanti fiyewu a nafolo tɛ caya banni yɛrɛ ma kalla a y'o dabila o bɛna keru fil hutamati ka karinkanibaga la wama adraka mun de ye ladɔnniya al hutamatu min ye ta karinkanibaga ye narullahi ala ka tasuma don al muqadatu min da donnen don a minɛnen don allati o min taqalu n'a b'i yenge al faidati dusukun kan ale alayhim natas nam musaratun de a da sogolen bɛ o la jirikurun na min banbalen don o b'a kɔlɔgiriya ka da sɔgɔsɔgɔ ɲɛ kosɛbɛ a kana na fiti kɛ allahu akbar wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu